kanumbe fama naiwe nyofe faukenyele nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungalo ni tima Sri. Non. Sanu me bolo ya blam. Sanu. Awo. Ni adi. Ni adi. Ka foni da Allah to yin ko do mani minen bula ba ne law. Hey, kana kuma te koy, ne tlo bila koy. Dlo tala ko sebedi. Ni adi aw ay fune. Ni adi fune mo. Fune ba tigi do di. Awo, ako ka ba tigi do. Wanda nere kwani ya tigi yini ka desige mamma jonjon sorala. Kibara kure me dugu ko ne ba be. Wera kwa. Ku kuma fika tima de du. Ipora no kibaru ya mi. Ne ma mede nya yedi. Sri. Ibaro ede mini edu kumbalana wa. Angani betu. Ne rebe yoro mina sisa. Ne rebe bala ka yoro ya. Angani betu. Makoro. Ne tuma fe ke sanu. Mɔgɔ min taara bɔ sanu binne kan. Walima mɔgɔ min ye sanu suɲɛ. Ndemuso. Ni mɔgɔ min ye sanu suɲɛ walima ye sanu tɔmɔ a bɛ taa di maa min ma maa min da donna a kuma na a kuma fɔra maa min hali sanu suɲɛnaw tɛmɛtɔ la gansan maa min ɲɛ bɛ da o kan nin bɛɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ sanuko in na sanuko o suɲɛli an ka maakɔrɔbaw ma bila yɔrɔ minɛn sɔrɔ o la. Obe kasara de kɛ du ta dɛ dugu bɛɛ a bɛ dugu bɛɛ kasara hali e nana nin fɔli min kɛ na ne kulo y'a mɛn fa ne ka sara ka caman bɔ n bɛ dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ an bɛnbaw m'a fɔ ko gansan k'a man ɲi dɛ a man ɲi ni biden tɛ min y'an ɲɛ na i y'a dɔn ni mɔgɔ kɔ tiɲɛna kɔni o bɛɛ bɛ k'i ɲɛna. Ayiwa k'an bɛ so fo. Kira cogo di? I nana n'a ye? Ma nana n'a ye. O kuma in ne bɛnna mun kan? An bɛnna kɔfɛ de kan, nka kɔfɛ ma se o. N bɛ ka na f'i ye de k'i bɛ se k'i labɛn kɛlɛ kama sisan. Ka labɛn kɛlɛ jumɛn kama? A tɛ kɛ ten. Kɛlɛ bɛ kɛ o. Kɛlɛ ye ne de ka laɲini. Kɛlɛ tɛ e ka laɲini o. Min bɛ e ni ne cɛ dɔrɔn o ye kana n ka fɛn di yan k'i ta di ma. O ye tiɲɛ ye. Action. Ne what on a bomb to
Enkola. Tabai. Oh, bitaw ya. Ya to kam so de me. Ya de ke enkola. Mando me. Mela. Tonte na la de. Era tu, mune be la ka. Puedo una. Puede la. Nen pa. Na pa esi gora de. Puede ya me. Huh? Nkaya juli, nkaya kele, nkaya juli, nkaya fula, nkaya juli, nkaya saba. Ka kelen di sama sanko lamina, ka kelen di duguma dugu ko lamina, ka kelen di anw bɛnba solomi jansantaw ani jansalenw bɛɛ lajɛlen ma olu ko labɛn k'o lase o seyɔrɔ la k'o kɛ ngɔlɔmi ye ka sa i ka don anw yɛrɛ fɛ an fɛ ko bɛɛ lajɛlen na an ko yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman yan ko jugu yan ko ɲuman aw bɛɛ ka hakɛ to n'a fɔra ko den bɛɛ bɛ a fa nɔ na fa bɛɛ bɛ a fa n'a a ba dɔw de nɔ na siga tɛ min na anw bɛ an bɛnbaw de nɔ na anw bɛ an bɛnba kɔrɔmanw de nɔ na jinɛ seegin mɔgɔ seegin nɔnkɔn forokɔrɔ ka ju jitumu bala sabali bala kunu bali funu faduga lani fabu Ha! Cho! Ne kien. Haywa don dona. Min tora o to ina yarata ka yirigelan bo anin ka daga jifarun do bawo nan bolo ko ni bana den chamanu kanga ke cheyda chaya fana te soro ni chaya laban makila ha aywa nin famuna nin famuru adi jin famuru nin famuna hay aywa Dawa? Aja. Akansa. Ajansa. Eu maine, mogorba barage dimsen nyana. Ndi. Namba. Bella jelende ga moya na mafo. Mata mdu. Vega na keisa du. Baba. Iga kuma ichi. Dimsen kana ga mogorba boya. Aliga kolonia, aliga sana yele biko. Nyeti. Ifati diga kuma fo wati be. Nga bama dembe tige bama ya. Adobi ga kurui. Dore bi ga kanan. Nyami ba. Mina don bo ma barawla. To bi yiri ko. Amit laga to. Ote bashi. Obibe.
I jɔ kɔnɔ. K'a sɔrɔ kɛlɛ kuma fosi ma fɔ nin yɔrɔ in na yan. Buba, ne bɛ fɛ an ka kɛ kelen ye de. Mɔgɔ kana ban i mɔgɔ ɲɔgɔn na k'a ka kulu. E mun ye mɔgɔ ɲuman ye. K'a sɔrɔ jogojugu dɔɔni dɔɔni b'an bɛɛ la. Ne nana e jogojugu fɔ sisan. An bɛna kɛ. Ni tun y'i nakun fɔ ni maa sɔn fɔ ye o tun na fusaya dɛ. E b'a kalama anw famana baara ma. Aw famana sonyani ma kɛ. E ma ye bɛɛ lajɛlen lafiyara dugu in kɔnɔ yan. Maaw n'u ka bagaw u bɛɛ lajɛlen de hakili sigira sisan. Buba, ne nakun t'o ye. Ne na m'i ka alikɔri minɛ ka taa an ka nakɔ sɔn de. I ma bɛn i se ma han. Ne ka denmisɛnninw ɲinɛna n ka arakɔri kɔ tile la o don. A bɛɛ lajɛlen de tigɛ tigɛra. Baasi tɛ. Ne bɛna fɔlɔ. Ayiwa, ka se ni ɲuman ye. E denin filɛ e ye dangadenba de ni e m'i janto an bɛ ko la tɔn e la dugu in kɔnɔ. Ne wa ne dun ye mun de kɛ. E ye mun de kɛ e hakili la ka ji kɛ i fa ɲɛna sanga n'a ka waati o ye muso kisaya de ye. E jɔnnen don i fa min na i ka cɛɲɛ ani ka sara o bɛɛ de bɔra o cɛ in de la o de ye o sababu ye. E dun ye den wolomuso de ye. Bawa n'i ka kuma mɛn bi tɛmɛnen kɔfɛ n bɛna falen. Ayiwa n'o kɛra o na diya dugu in maa kɔrɔw ye sinon i kɛwale a man ɲi dɛ. Siriki. Naamu. I tun ye n bila ci min na a ɲɛ sɔrɔ la ko. Buba, n'i yɛrɛ de don. Wa i ye ci i y'a kɛ ka ɲɛ dɛ. N b'a f'i ye a bɔgɔ sɔrɔli ma nɔgɔya koyi. I mana bɔgɔ o bɔgɔ ta i b'a sɔrɔ o tɛ. A sɔrɔli gɛlɛyara o ye gɛlɛya dan ye. O tɛ baasi ye an ka taa. A ni tile ba. Fatumata. Kɔri baasi tɛ yen. E ba e ka bala min bɛ so kɔnɔ a juru tigɛra. Mun y'a sɔrɔ? A juru kɔni tigɛra. O kɔrɔ maaba saya dɔ bɛ na kɛ. Maaba dɔ bɛ na bi. E y'o ye cogo di? Ne taalen ko n bɛ taa to ta ne y'a sɔrɔ a juru tigɛlen n'a bɛɛ. Fɛɛrɛ kɛ i ka n ka nɛgɛso gɛrɛ n na joona. N ka nɛgɛso gɛrɛ n na sisan. A wajibiyalen don ne ni dugutigi ka ɲɔgɔn ye sisan. I kɔlɔsi i hakili to i yɛrɛ la o de ka fisa baw i na don donda fɛ donda min bɛ anw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Cogo di tan ba? Mɔgɔw tun man ka se yɔrɔ min e sera yen i m'a ye kojugu min sɔrɔ o bɛ kɛ ka da kɔrɔ caman de kan. Kɔrɔ caman. Baasi tɛ n'i ka kuma faamu n bɛna fɔlɔ. O bɛ bɛn o tɛ baasi ye k'an m'u fo. Sabali. Non. N'i y'a ye an y'i wele yan. Njibilen. I bonya bɛ kuma la. Baasi. An ɲɛ b'a la an ka dugu a ko dilan mansaw a ɲɛsuma mansaw olu bɛ fɛ k'i kɛ o kumada ye fɛn bɛɛ bɛ se ka ye
abe yefin nka able kuna ko abete hotel iki nensili asili rola Yetien ay fin fo ate foka temenika jantu babiye ni yoreina fika don ko jantu bamimbiye wode ka kanikeli no kuma don Fule ne bala ka yera so Fɛn tun b'e la de. ayi ne bala ka mɔgɔw ka kuma bɛ sisan yɛrɛ fɔlɔ ne ne kun ne bala ka kuma bɛ sisan yɛrɛ ante asige ente ana meta fa dugu mɔgɔ bɛɛ ko dame kasiya i jɔn bɛ ilala toyi ne ni meda mi dafara Sigi e kɔni ka nin to yen sa I kana n'i yɛrɛ la tiɲɛni na fɛn min tɛ ko kalama yɛrɛ. Nde namba ni siri bolo la kulunge foi dengelen kana to I ka ni foni ka bu I bolo la abi kishi abi tanga bulla fe tama nde na fura ke e fa ne ko dugu I ma ba ko bela jelen ne kalfalen do ne la ka e ke wale ta amoloya akumasuli akiningini o bonyane do ne ma Ibi jija foi dengelen o kana to I ka ni foni ka bu bolo la yenga korofo me ba ni ga korofo me o shi ta so o de dum bisigata Tima sumo beri basdila ba idu farfagale no mumbiga Hoshtenga. Misira nene do. Kasira ijonga buluga Kasira nendo mukele la Nyana maya inkono. Beni Sentani. O jore aka gesitki. Chegana. O jore aka musoko. Musogana. O jore aka cheko. Wartigi fana jore dingoe. Ngane tima jore lembe kosabe. Tima ni ya e fana banen do ka kun fone nyana de ne de temmo no te kanye juri e kan ga nye fonye la sade Sungalo. Ne siranendo. E sungalo kana na fo. Itene fe. Chere la ode sirangu Tima isira gumbe wa I joro kun yere be sabula nyana mala ne ma mai mamu ga tele jamfana I ba fo ko ne no sungalo koro de wane kana ne fla de bene da kono ne de ba fi mangombala sini be absaka jigine kulo la mutla ka fi ga fi montala no de kondo I joro kumbe wa isira mu yere be